Inshallah, an bɛna turabu gindo kelen pewu di. Turabu gindo min ale dabɔn bɛ fɛn fila kama: siri b'i la ani i kamana gwannen garisigɛ ko la. I bɛ fɛ siri ka tigɛ, i ka wari girinma dɔ sɔrɔ tile 6 kɔnɔ. N'i y'a kɛ, an b'a f'i ye fɔ cogo min na, siri bɛ tigɛ, i bɛ wari teliman dɔ sɔrɔ tile 6 kɔnɔ. O ye turabu jumɛn ye? U b'a fɔ turabuden ma ko Masa Sulemana, n'ale bɛ ci 1 2 2 1. Ɔ turabuden min bɛ yen ni faden tɛ a la, o kɔrɔ hali n'i y'ale nasi sɛbɛn, n'i tilala, n'a y'i diya i bɛ wala turu a kun kan, n'a y'i diya i bɛ wala sigi a sigila kan, a bɛɛ bɛ Masa Sulemana de d'i ma. Mɛ kɛcogo bɛ a la. Ɔ n'i b'ale sɛbɛn, i bɛ filen kura san. Ɔ n'i ma filen sɔrɔ, i bɛ yɔrɔ min na, i bɛ jamana min na, n'i k'i bɛ filen ɲini, a man nɔgɔ. O tuma i b'i ka mana tasa mangani dɔ ɲini, a mananama walima a tasalama. Ɔ mɛ nin sira kan, n'i ye filen sɔrɔ, hali ni filen mangani dɔ dɔrɔn, ɔ o de fanga ka bon nin sira kan kosɛbɛ. Ɔ mɛ fɛn o fɛn n'a ɲinɛna, n'a ma sɔrɔ, a bɛ fɔ o ma ko darura, o kɔrɔ ye dɛsɛ nana. O tuma ni dɛsɛ nana, i bɛ minɛn wɛrɛ bila a nɔ na, baasi tɛ o la. Ɔ n'i b'a kɛ, n'i y'i ka filen kura sɔrɔ walima i ka minɛn tasa, mana tasa, annexe tasa mangani, i bɛ buji den kelen pewu san, i bɛ don n'a ye so kɔnɔ. N'i donna n'a ye so kɔnɔ, normalement ale sɛbɛntɔ mɔgɔ man k'i ye, a man ka sɛbɛn kuran yeelen kɔrɔ, a man ka sɛbɛn ni telefɔni yeelen, ale kan ka sɛbɛn dɔrɔn buji yeelen de kɔrɔ. Ɔ kɔrɔ hali n'i b'a kɛ, hali n'i ka telefɔni b'i bolo, i b'i ka telefɔni fa ka d'a kan i bɛ se k'i to baara in kɔnɔ, telefɔni bɛna sonne, n'o kɛra yeelen dɔ farala yeelen dɔ kan, n'o kɛra baara bɛ tiɲɛ. O tuma n'i donna so kɔnɔ dɔrɔn, i bɛ buji den kelen in, i b'a mana. N'i y'a mana, i b'a sigi. O tuma buji in yeelen kɔrɔ, i bɛ sɔrɔ ka na Masa Sulemana sɛbɛn siɲɛ 66. Ɔ n'i b'a sɛbɛn, i bɛ 6 de bila sanfɛ fɔlɔ. 6 sɛbɛnlen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka 60 sɛbɛn 6 duguma. A bɛɛ bɛ kɛ buji yeelen kɔnɔ. N'i tilala, o b'a sɔrɔ kabi i dontɔ, i donna ni ji mangani min bɛ se k'i fari bɛɛ mu siɲɛ kelen, hali ka sɔrɔ ji ma woyo. I bɛ ji dɔɔni k'i ka filen kɔnɔ, walima ni mana tasa don, walima ni annexe don. O tuma Masa Sulemana 66 sɛbɛnnen kɔ k'a ban, i bɛ sɔrɔ k'a ko o minɛn kura in kɔnɔ. A kolen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka nasi in kɛ ka farikolo bɛɛ mu buji yeelen kɔrɔ. O tuma n'i y'o kɛ, n'a jɛra i bɛ to so kɔnɔ, n'a jɛra i bɛ bɔ, i kan ka taa ci min na, i b'o kɛ. Mɛ i kɔni bɛ buji to i yɛrɛ bolo ka n'a fa fo n'a fara a yɛrɛ ma. An karamɔgɔkɛ, n'i ye nin kɛ don min su, i b'a jate tile 1, tile 2, tile 3, tile 4, tile 5, tile 6, Ala bɛ garisigɛ telima dɔ d'i ma. Ɔ garisigɛ min e yɛrɛ tun b'a miiri k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ fiyewu, o ye fayida fɔlɔ ye Masa Sulemana kan. Ɔ an bɛna fayida filanan min di, ale fana ka teli kojugu. N'i y'ale fana kɛ, tile 6 de b'i bolo ale fana na. An b'a fɔ turabuden dɔ ma ko tontigi, dɔw ko tontigi gariya, n'o ye Yusufu yɛlɛmani, dɔw ko Seju yɛlɛmani, dɔw ko Janfa alimami yɛlɛmani, n'o de bɛ ci 1 2 1 1. I b'a nasi bɔ siɲɛ 55. Ɔ mɛ n'i b'ale nasi bɔ, kɛcogo jumɛn b'a la? Ale bɛ se ka sɛbɛn kɛnɛma, a bɛ se ka sɛbɛn yɔrɔ bɛɛ. Mɛ n'i b'ale sɛbɛn, i b'ale sɛbɛn ni di de miel. O di kuma dɔ la, n'i k'i bɛ kalamu don di la ka sɛbɛnni kɛ, i b'a sɔrɔ a dunnen don. O tuma n'i ye di kɛ wɛrɛ kɔnɔ, i bɛ ji dɔɔni k'a la. O tuma n'o kɛra, a bɛ kɛ salasala ye kuwa. O tuma i bɛ tontigi sɛbɛn siɲɛ 55, i bɛ 5 sɛbɛn fɔlɔ, a pɛrɛ ka sɔrɔ ka 50 sɛbɛn 5 duguma. Ɔ ale nasi k'a to wala la, i bɛ sɔrɔ ka kɔɔri mugu ɲini, dɔw ko kutɔn, i b'a su ji la, i b'a kɛ ka wala in bɛɛ jɔsi. N'i y'a kɛ ka wala in bɛɛ jɔsi, ka tontigi siɲɛ 55 in jɔsi ka bɔ a la, i bɛ sɔrɔ ka kutɔn in ɲiginnen min kɛra ka tontigi jɔsi, i b'a kɛ k'i kunkolo koli, i kunkolo ɲɛda t'a la dɛ, mɛ kunkolo, i b'a kɛ ka kunkolo bɛɛ tereke. N'i y'a kɛ ka kunkolo bɛɛ tereke, a terekelen kɔfɛ, i b'i ka montre lajɛ, 15 minutes, 20 minutes, o ka kɛ a mɛnnen, miniti 15, miniti 20, i bɛ don ɲɛgɛn la walima i bɛ ji ta, i yɛrɛ bɛ se ka ji ko cogo o cogo, i bɛ na i kunkolo n'i fari bɛɛ ko ka nasi in bɔ i kunkolo la, i b'i fari bɛɛ ko i kunkolo kɔtɔ. Ɔ, i k'i sigi o don tile, n'i m'a wari minɛ, tile 5 de b'i bolo ka se tile 6 ma. Ala b'i garisɛgɛ garisɛgɛ telima dɔ la min b'a to i b'i yɛlɛ. Ɔ, nin ye turabu gindow de ye, nin y'a segerew de ye minnu n'i y'a kɛ dɔrɔn taa ka na t'a la. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ barika ye, Ala k'a kɛ nafa ye. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.